Biye taratai Desembre kalo kile mugan ani saba san ba fila ni mugan ani duuru kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Waati mina ina fɔ sisan nɔ diɲɛ selege naani fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ni nka anw ka banbaliba ka ale lajɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye AES ka sommet ta ko filanan o baaraw daminɛna anw ka jamana ale kɔnɔna la min ni kunu fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaa ye ale kɔnɔna na anw ka faaba kɔnɔna la n'a bisimilala an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale fɛ ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a y'a kunbɛn an ka pankuru jigiso kɛnɛba o la a kunbɛnlen kɔfɛ sa u maa fila u ye maa fila kuma kɔni ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ u ye u kunda kuluba kɔni ale kɔnɔna kan. Fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye ale kɔni tun makɔnɔni don an ka faaba kɔnɔna la nka an y'a ye k'a fɔ ale kɔni ma se ka yan lasɔrɔ o waati kɔni na maa caman ye hakilina kɔni ni ka o fɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ale ka naliko la caman yɛrɛ kɔni tun ɲɛna k'a tɛna na sommet kɔni ale la fɛn min ye journaliste minnu kɔni bɛ an ka jamana kɔni kɔ kan olu y'u hakilinaw ni ka olu fɔ a kɛra hakili wasuwasu ye caman kɔni o la. Kapitɛni Ibrahim Traoré ka kunu nalibaliya kɔni o de kɛra sababu ye ni ka AES télévision ka taga se banki kɔni ale kolomo karili ni ka o bɔ a ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye ale kɔni donna an ka faaba kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na a nalen waati min na sa u taara ni ka taga fɛn min ye AES télévision ba ni ka o baaraw ka olu kolomo kari sommet yɛrɛ kɔni ale baaraw olu bi daminɛ bi sɔgɔmada in na ni jamana ɲɛmaa saba kɔni olu u fɛ a bɛna kɛ CCB o kɔnɔna la baaraw kɔni olu bɛna kɛ a kɛcogo olu la. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko u bɔra banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kɔni o ka Desembre kalo tile 21 san 2025 kɛrɛw bɛ yɔrɔ min na sa o de ye Tiere ale bɛ an ka jamana tilebiyan fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnna sa kungo kɔnɔna min ni ale bɛ wele ko Bukari la o filɛ nin ye Sikaso mara kɔni o la u ye u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka filenkolonci ka a da kolonci o kɔfɛ u taara bɔ u dagayɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni o kan u bɛ Tɔnbɔkutu mara la Tɔnbɔkutu yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Foyita u ye u dagayɔrɔ min tun bɛ yen nɔ u y'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ni ka o don ɲɔgɔn na kɛlɛkɛcɛw ka état-major général des armées foli kɛ ni ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma u ka baara ɲɛdɔn ale sira fɛ banbagaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i ye sigana ta ni ka u sɛgɛrɛ nɔ i ka wele ni ka o lase fintigilakaw ma. Kunu Desembre kalo tile 22 san 2025 Imam Mahamudu Diko k'a to a sigiyɔrɔ kɔnɔna na ni o ye Algérie jamana ye a bɔra ni ka kɔrɔfɔ dɔw kɔni ka olu kɛ bɔlɔlɔsira o kana la k'a yirɛ la k'a fɔ ko Imam Mahamudu Diko ni a jɛɲɔgɔn u ye kulu dɔ kɔni ni ka o sigi sen kan kulu min ni a bɛ wele ko coalition des forces pour la république ka o ɲɛmaya ta ni ka o di Mahamudu Diko ale ma ka ɲɛsin fanga sinamatɔn kɔni o sira kɔni o ma Mahamudu Diko a n'a ka maaw u ye kulu in kɔni ni ka ale kolomokari kɛ Desembre kalo o daminɛ kɔnɔna san 2025 ka kɛ ni sommet kɔni ye ale ɲɛkɔrɔla ye Mahamudu Diko a bɔra ni ka kɔrɔfɔ dɔw kɔni ni ka olu kɛ kɔrɔfɔ min ni a y'a kɛ kan caman o la nka a ye bamanankan kɔni ni ka o fɔ yɔrɔ min na an bɛna ka o jaw kɔni ni ka o yira la aw ni an ka jɛ ni ka o kɔrɔfɔw ni ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Alsilamɛw aw folen kɔ n y'a kanu bi n ka bɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma n bɔ kun ye jumɛn ye ka kunnafoni di ka maaw bɔ kunpanna kibaruya dɔw nana a fɔra kunnafoni siraw fɛ a fɔ kulu dɔw sigira
kulum nin ko jamana bɛ lahalaya min na bi an ka fɛɛrɛ kɛ a ka bɔ nin tacogo in na kɔrɔ ye jumɛn ye fɛɛrɛ ka ɲini fagali n'o ye jolibɔn ye ani ɲɛji ye ani hadamadenw tɔɔrɔlen ka bɔ u sigiyɔrɔw la fɛɛrɛ ka ɲini an yɛrɛ damadow anw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min ni fu bɛ siri nin ko ninnu na jamana a ka don lafiya la a ka don basigi la a ka don hakilisigi la nin kuma in jamanaden dɔw sera ne fɛ ni nin kumakan ye tiɲɛ don ne ye n kan di n ko ni nin kuma in ye ayiwa min fɔra n'o don n b'o la fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw u ka kuma ɲɔgɔn fɛ bi u ka se ka ɲɔgɔn faamu bi bɛn ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bi a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye tɔɔrɔ min bɛ jamana kan o bɛ se ka wuli cogo min walahi n'o bɛ ko min na ne b'o la bi ne b'a la sini n ye n kan di o la o ye tiɲɛ ye mɔgɔw k'a faamu min fɔra tiɲɛ don maa minnu kun bɛ ka dute diko ma kuma fɔlɔ munna a yɛrɛ tɛ bɔ ka kuma min b'ale fɛ a ka bɔ k'a fɔ kɛ non ko in tɛ kɔrɛ ye ko jamana ko de don ne ye cɛkɔrɔba de ye ni fɛn min fɔra n ye wajibi don n ka sigi k'a jateminɛ k'a lajɛ min fɔra ni laɲini y'o de ye o ye ko ɲuman ye minnu nana an ma jamanadenw don u ma na ni bere ye u ma na ni jele ye u ma na ni marifa ye u nana ni ŋaniya ɲuman de ye jamana bɛ lahalaya min na an tɛna se ka to tan bɛnbaliya in na kudayi an k'a lajɛ sigi ka fɔ ni bɛn o bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min n bɛ n to yan k'an kan bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye jamana yɛrɛ wolo n'a halala bɛɛ lajɛlen ye denmisɛn ni maakɔrɔba cɛ ni muso ka bɛɛ wele maaw ka wuli an ka wuli ka jamana ci o ko tɛ an ka wuli ka taa bin maa dɔ kan o ko tɛ an ka wuli de k'a ɲini fɔ ka bɛn o bɛ se ka k'an ka jamana na jamana tɛ se ka to kɛlɛ ni bɛnbaliya la kudayi o tɛ se ka kɛ jamana ka projet ye non hakilimaw bɛ jamana in kɔnɔ kodɔnnaw bɛ jamana in kɔnɔ maa faamuyalenw bɛ jamana in kɔnɔ a fɔ anw bɛ se ka to tan kɛlɛ dama foyi wɛrɛ tɛ yen ni kɛlɛ tɛ maaw bɔra u ka duguw la u bɔra u sigiyɔrɔw la anw ka jamana ani jamana minnu tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ caman bɛ yen maa baagirikaw de bɛ yen san joli olu bɛɛ u ye réfugiés ye u dɛsɛra ka don jamana kɔnɔ. an bɛ taa dolanci ale bunankun kan kunu an ka samata sɛgɛw ni zambiyɛnw kɔni olu karila ɲɔgɔn na min ni a kɛra 1-1 ye waati yɛrɛ kɔni na an ka samata sɛgɛw olu ye penalty kɔni ni ka o sɔrɔ nka penalty u ye o ta ni ka a jɛ fɛn min ye an ka samata sɛgɛw ka degebaga ye ni o Tom Saint-Fiet ye ale kɔni bɔra ni ka kuma min yɛrɛ kɔni senfɛ a ye ni dolanci yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen ta ni k'a da FIFA de kunna k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye Mali kɔni y'a kɛ tantɔ FIFA de kɔni kɛra a sababu ye k'a sababuya kɛ a ka dolancila dɔw kɔni olu bɛ yen nɔ o dolancila ninnu kɔni u kan ka bɔ u ka dolanciyɔrɔw la ni kana baaraw kɔni ka olu kɛ FIFA kɔni ma yamaruya kɔni ni ka o di walasa u ka se ka na u ka dolanciyɔrɔw kɔni olu la ka bɔ u ka clubw la o dɔ bɛ tali kɛ Siku Ɲagate ka taa se ni Amari Tarawele ma a ka dolancilaba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni olu joginen don u tora u ka dolanciyɔrɔ la ni kɔni jogina o sira fɛ a y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ta ni k'a da FIFA kɔni ale kunna. An bɛ to Mali ni Zambi ka dolanci ale hukumu kɔnɔna la halisa a yirala k'a fɔ maa o maa de bɛ yen nɔ ko e dusukun kɔni ale tɛ se ka jatigɛ ko ni ka o kun walima ka dusukasi ni ka o kun i ka i sen bɔ dolanci ale supporter la k'a sababuya kɛ ni a ma taa i ka taasira fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka crise cardiaque ka o bila i la a siratigɛ fɛ sa kunu dolanci kɔni ale ma kun supporter dɔ kɔni fɛ dolancikɛyɔrɔ kɔni o la min ni a ni tora la k'a sababuya kɛ Mali ye penalty min kɔni ni ka o jɛ a ye crise cardiaque ni ka o kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ni tora la an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye k'a yira la k'a fɔ a y'aw sen bɔ supporter la n'aw dusukun tɛ sɔn a ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Makan jamana kɔni o la
ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye ko n'i ma ban nali ma i ti ban tali ma an kuntigi Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka misiri min kɔni bɛ Maka kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Medine na a misiri welela ni o ye Sheikh Faisal Ibn Abdul Malik Noma ye ale kɔni an tayana fɛn min ye Desanburu kalo tile 23 ye san 2025 nin cɛba in kɔni a ye san caman ni ka o de kɛ misiri wele la Maka jamana kɔni o la misiri wele min yɛrɛ kɔni n'a kan kɔni tun ka di bɛɛ lajɛlen ye k'a yira la ka fɔ a kan tayani kɔni kɔfɛ a ka janajaw olu kɛra sɔgɔmada joona kɔni o fɛ min u ye fajiri seli kɔni ka o kɛ a fure kɔni o kan u ye a ka sudon ni ka o kɛ alibaki kaburudon kɔni o la k'a yira la ka fɔ a kɔni ye don dumanba ni ka o sɔrɔ ka sababuya kɛ a ka janajaw kɔni olu kɛra arajaba tile sabanan na an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dalen nɔgɔya an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ala k'an yɛrɛ ɲani k'an ta doni ma kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ AES sommet ta ko filanan min ni a daga sigira an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ ala ka daga jigin hɛrɛ ani baden o la san caman kɔni ala ka dɔ fara ni sommet in kɔni ale kan ka taga fɛ jamana ala ka basigi la na a kɔnɔna la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan